aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min mina walawalali caman kaw ye bakuruba kunnafoni an don kan o de filɛ ni Karishu ka dugujɛ ntɛnɛn don na o bɛnna an kuntigi Muhamadu Kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli san kunbɛn ma a ka ca san caman ye Fédération Ansardine o b'o ɲɛnamaya Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ka fara u karamɔgɔba Seydi Sherif Usman Madan Haidara kan ɲinanta da kun an kuntigi Muhamadu Kisi ni nɛɛma b'a ye misali ɲuman de don diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen bolo o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔnni min mina walawalali caman kaw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma san o san Fédération Ansardine International a tɔndenw u bɛ na Mali jamana kɔnɔ ka na an kuntigi Muhamadu Kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli san kunbɛn ɲɛnamaya ɲinanta o kɛra Karishu de ka dugujɛ ntɛnɛn don na stade du 26 mars la Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ silamɛ bayirika o de bɔra ka kɛnɛ lasɔrɔ Musa Fɔnba ani Fuseni Keyita u ye fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka ɲɛmadaw fɛ o tuma na an ka faamaw aka kado ye min ye ko faama ka kɛ diladiri ye a mago bɛ min na Ala b'a kɛ siga t'a la dɛ aw ka miiri dama bɛ nin ka cɛ ka k'i kunna o t'i kɛ waritigi ye o jamana in kun bɛ cogo min na n y'a fɔ yan siɲɛ caman wallahi foyi t'i bolo i ka 200 min kɔ a bɛ min ye bi miliyɔn 200 t'a ɲɛ i ka 200 ni hakili sigi don a nana f'i ye sisan i muso man kɛnɛ koyi bɛɛ siranna i bolila ka n'a lajɛ mun b'a la a bɛ mun na u bɛ ka y'a taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la non o bɛ sin k'a fɔ ten Daramani ye furamugu di ka na a ye nin kɛ ji la ka d'a ma n'a y'o min dɔrɔn a bɛ wɔsi a bɛ wuli k'a sigi o y'a bannen ye koyi parce que nin ka wari min b'a kun 200 in y'a halala ye a sɔrɔ cogo ka ɲi o la furamugu min dira muso in ma dusukundimi de don a tun b'a faga ye mais barika ni halala kama Ala b'a wuli k'a sigi mais aw k'a lajɛ ta yani Faransi yani Tunisie a b'i n'a fɔ ka bɔ i ka li ka n'i jɔ i ka bulonda la i ye miliyɔn minnu suɲɛ i muso min man kɛnɛ yankaw bɛ dɛsɛ a la ko Tunisie biye bɛ ta ka taa ye wari don Ala bɛ k'a halaki de muso bɛ taa Tunisie u b'a fɔ ko yen tɛ se fɔ Faransi a bɛ taa yen olu bɛ taa miliyɔn caman minɛ a da sara n'a furakɛ sara la a bɛ tila ka sa i b'a su ta ka n'a don o y'a daminɛ ne ye tɔɲɔni bɛ tan de bilahi n bɛ to ka hakɛni jira u la n'a y'a faamu faamaw ne b'aw to yen san o san bɛ min fɔ a ye ladiriya don n'a ladiriyara ka kɛ faso fɛ Ala bɛ hinɛ faso la Ala bɛ hinɛ a yɛrɛw la a mago bɛ min na a b'a sɔrɔ nka ni min ko ne ka kɛ kun tiɲɛ don e ka kɛ kun nka Ala ka kɛ kun ye dɛ i bɛ ka an b'i fo i ye ɲuman de ɲini an fɛ faso ye i y'i kalen fana i bɛ hɛrɛ ɲini jamana in ye i y'a fɔ nin jama in lajɛ n bɛ Suguninkura président fo ka Dibidani président fo ka Suguba président fo ani yɔrɔ jumɛn Daba naani Sugu naani Bamakɔ yan u bɛɛ ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan Suro darasu min kan u n'u ka jama ka n'a fɔ Ayidara ni fɛn t'an bolo ka d'i ma an na ni barikada ni mawuludu sera bitigi si tɛ yan min tɛ Ala tanu an na n'i fo i kɛra an ka sugu hɛrɛ sababu ye an na n'i fo o ye n bɔ o ye n bɔ an b'a fɔ faama ye bi maa miliyɔn joli bɛ Bangɔni na mawuludu kama jamana 30 ni kɔ
dabonga madoa min do anda do depuis dugu jɛra kuran mana anw ka yɔrɔ la fiyewu jamaba in tilenna nin cogo in de la fo su fɛ ça c'est trop o man kan o jamana ka kan k'a dɔ bi k'a ka quartier fa dɔ bɛ cogo dɔ la Bamakɔ yan bi jamana ka kan k'o dɔn sugu minnu nana barikada kɛ ne bɛ mun feere sanni bɛ kɛ olu de fɛ hali ni min ye tiga san k'a ɲimi a dɔrɔmɛ 5 bɛ to Mali la yan wa ne ɲɛ tɛ gouvernement ka foire la ne ɲɛ tɛ gouvernement ka labɛn na ne ɲɛ tɛ foyi la Mali gouvernement bolo k'u bɛ se k'o kɛ san kɔnɔ k'o jama bɛ nin bɔ ka na u fɛ yan ka na wari don Mali la ne m'o ye. Mawuludu be ɲɛnɛmaya diɲɛ silamɛ jamana caman kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔnɔ a ka ca san caman ye bi Seydi Sherif Usman Madani Haidara ani Fédération Ansardine tɔnden bɛɛ lajɛlen u be fara ɲɔgɔn kan ka Mawuludu ɲɛnɛmaya Mali jamana kɔnɔ ɲinanta a kɛra stade du 26 mars de la Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ Usman Sogore Jakarija Damele u ka sɔrɔlen filɛ ɲina ye ne san 4 ye mana nani ngana mi ye somu san ka yɛlɛmɛ n bɛ na o foli d'a ma salo n tɛna janya salo n nana ni ŋaniya min ye a bɛ sababu a bɛɛ ye jɔyɔrɔbaw ye ala y'a jɔyɔrɔ bɛɛ nɔgɔya maire karafiri kɛra sisan ala barika la karamɔgɔ barika la an kuntigi Mahamadu barika la an banbagaw barika la n passera donc vraiment n'i ko ko nafa kɛnɛ ye fɛn ye a bɛ diinɛ don i dusukun na a b'a don i kun na awa i bɛ fana ka fɛn sɔrɔ wajuli yɔrɔ la mawuludi kɛnɛ kan fɛn min n'i b'a ɲini ni miliyari ye i t'a sɔrɔ. Mawuludi y'an ka ko ladilakɔrɔ ye an y'an faw sɔrɔ mawuludi sira kan wa an yɛrɛ n'ala sɔnna ma an bɛ sa sira kan karamɔgɔ y'an bila sira min kan n'o ye mawuludi kɛli ye ka kira somɔgɔw bonyali ye an b'a kɛ fo ka taa se an ka ɲɛnakili laban ma wa a tɛ dan anw ma dɛ den min bɔra anw na an b'a jagoya den min bɔra den bɛɛ ka mawuludi kɛ fo ka taa se o ɲɛnakili laban ma mawuludi kɔni nisɔndiyaba ye an bolo fɛti min b'an bolo ani fɛti foyi tɛ kelen ye an bɛ mawuludi kɛ kɛli dan na n'i ye sew se n'i y'an dannen ye yɔrɔ o yɔrɔ mawuludi la o y'an ka seko dama yɛrɛ ye wa. Ne nisɔndiyalenba de don walahi ka fo k'a fɔ n nisɔndiyara an kuntigi bangeli anniversaire an kuntigi Usman Sherifu Madani Haidara mɔkɛ o nisɔndiya o tɛ se ka fɔ ka ban ne san joli ne bɛna san 10 Mali kɔnɔ ne ma deli ka bɛn ni mawuludu ye denmisɛnninw ka vacances ko o ye ne bolo nisɔndiyaba ye walayi karamɔgɔ an t'a sara sɔrɔ cɛ min ye musow bɔ kojugu la ka cɛw bɔ kolankolon na k'an denw kisi k'an yɛrɛ kisi k'an tanga an bɛ dugawu de k'a ye ala k'a n'a kisi ala k'a n'a tanga walayi. Nisɔndiya min bɛ ne na mawuludu la nisɔndiya in a barika ka bon a fanga ka bon a muɲɛ ka bon kan k'a sababu kɛ mun ye an karamɔgɔ Sherifu Usman Madani Haidara ale de kɛra sababu ye ka mawuludi ɲɛnamaya k'a bonya fɔ anw ye k'a barika fɔ anw ye k'a karama fɔ anw ye ka alijinɛ kɔnɔdenw k'o yira anw na an karamɔgɔ kɛra o sababu ɲuman min ye k'o yira anw na an fana y'an bolo 2 kɛ ka mawuludi minɛ n'an bolo 2 ye an b'a kɛ fɔ an ka nanakiri laban don nka nisɔndiya 2nan an bɛ mawuludi min na n'o ye kira Muhamadu ka bangeli ye sabu ale de ciri kɛra sababu ye ka na jɔyɔrɔ di anw musow ma diɲɛ sosigi la k'a sɔrɔ jɔyɔrɔ tun tɛ musow bolo sabu kira bɛ ci don min kama o y'a sɔrɔ muso ɲɛnama de bɛ minɛ k'a su don kira cili de kɛra sababu ye ka na valeur don anw musow la k'an sankɔrɔta ka ɲiyɔrɔ di anw musow ma o kɔfɛ a bɛ ci don min kama anw musow ɲiyɔrɔ tun tɛ tiɲɛ na kira Mamadu cili de kɛra sababu ye ka na ɲiyɔrɔ di anw musow ma tiɲɛ kɔnɔ donc o kɛra valeur ye anw musow kan diɲɛ kɔnɔ sigi kɔnɔ yan fo ka taa se lahara jɔ ma don min na. tiɲɛ yɛrɛ la ɲinɛ mawuludu an nisɔndiyara kojugu parce que ni yɛrɛ jama ye fan bɛɛ fɛ tan nɔ vraiment a bɛ mɔgɔ nisɔndiya k'a ye ko nin bɛɛ sera ka na hɛrɛ la tɔɔrɔ ma mɔgɔ si sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiyalen don a la vraiment n bɛ ala fo ka ala barika da ala min sɔnna ka nin k'an ye k'a ɲini ala fɛ a ka ɲɔgɔnna caman fara an si kan k'a kun cɛ hɛrɛ la
ni shirifu hɔrɔma ye sɔla ala rasuli bi kɔni alhamdulillah an bɛ mali la yan nɔ mais mɔludu ma kɛ an kɔfɛ quoi fo n'a y'a sɔrɔ an ni man kɛnɛ walima a se ta ye sinon an bɛ bɔ taama ka bɔ Côte d'Ivoire ka na bɔ vraiment an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn c'est à dire maliyɛnw yɛrɛ ka mɔludu dɔn fɔlɔ parce que jamana wɛrɛw bɛ mɔludu bonya cogo min na n'u bɛ wuli k'a sɛgɛrɛ cogo min na vraiment an b'a fɔ n ko hɛrɛba de don Mali ma Mali ka ɲɛtaa don ni ɲɔgɔn karamɔgɔ ka sɔrɔ Mali la c'est à dire mɔgɔw bɛ wuli jamana ni jamana k'a sɛgɛrɛ ka na a sɛgɛrɛ mɔludu kama ni sera Bangɔni na bi i b'a ye ale tɛmɛsira ko ka gɛlɛn bon bɛɛ hɛrɛ de ye Mali ma o ye ɲɛtaa de ye Mali ma donc vraiment an b'a ɲini Mali faamaw fɛ u ka mɔludu yɛrɛ bɛ dɔn k'a bonya o de ka d'an ye kosɛbɛ parce que an ka taamana u bɛ gɛlɛyaba de sɔrɔ ni faamaw ye sira la. Nabagaw bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ ka na mawuludu kɛ Fédération Ansardine u ka délégation 30 kɔ o de nana ka bɔ kɔ kan ka na Mali jamana kɔnɔ yan nɔ u bɛɛ lajɛlen duwawu don de kɛ Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara ka laban n'a ka duwawu fana ɲini a fɛ Tata Touré Bouba Sidibe Cherif la Jabarani so tɔgɔ la mawuludu fɛnba de don tiɲɛna an ka jamana kan an bɛ sigiyɔrɔ min na Ansari a bɛ ka nɔ bɔ yen parce que an b'a daminɛ waati min na an y'a daminɛ mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 mais alhamdulillah bi an ma san 3 san 4 sɔrɔ an sera mɔgɔ 50 kɔ ma bon o b'a yira k'a bɛ ka jɔyɔrɔ kɛ a place bɛ ka ye bon Ansardini n'aw bɛ tiɲɛ ka yɔrɔ yɔrɔ la aw ka barada bɛ aw place bɛɛ ye a ma se fɔlɔ la Ansaru n'aw bɛ ka baara kɔni kɛ ala kama baara la aw place bɛɛ ye a b'o o place kɔni ka an ka jamana kan kɛrɛnkɛrɛnyala Malita ye an bɛ ka place ye kosɛbɛ nisɔndiya bɛ ne la bi mawuludu ko kan a nisɔndiya fanga ka bon kosɛbɛ parce que n'i ko nisɔndiya bagatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a daji ma faga nunji b'a faga mawuludu kira bangeni nisɔndiyali de don an n'an karamɔgɔ an n'a kɛnɛ jara ka ɲinanta nin kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka sangɛrɛta yira an n'a kɛnɛ la toga la mɔgɔ mɔgɔ bɔra a ka jamanaw kan kana kira bangeni ɲinajɛli kɛ an b'a fɔ ko ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman sigi o sigiyɔrɔ la o toga kelen na tiɲɛna nisɔndiya bɛ ne bolo ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma mawuludu fɛnba de don san o san dɔ bɛ ka fara kan o yɛrɛ o ye nisɔndiya ba de ye alhamdulillah nisɔndiya bɛ ne na ne yɛrɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ fo ka taa dan tɛmɛ parce que n'i y'a jateminɛ mawuludu kɛnɛ kan ni anw nako fɔlɔ ye nako fɔlɔ yɛrɛ la ne nisɔndiyara fo ka taa dan tɛmɛ an b'a ɲini an karamɔgɔ fɛ ala k'a mɛn kɔrɔ an nana ka na mawuludu ɲɛnamaya an karamɔgɔ fɛ n'o ye kira laban mɔdenkɛ ye ka se ka a mɔkɛ ka bangeli nisɔndiya kɛ sabula an y'a dɔn k'a fɔ yafa bi sɔrɔ yan nɔ de diɲɛ kunnandiya ani laharata a bɛɛ bi sɔrɔ yan nɔ de sabula nin kɛnɛ in kan hɛrɛ kuma de bɛ fɔ yan nɔ keleya kuma de bɛ fɔ yan nɔ ɲɔgɔn kanu kuma de bɛ fɔ yan bɛn kuma de bɛ fɔ yan nɔ koto ɲɔgɔn tala kuma de bɛ fɔ yan nɔ fana an b'a dɔn n'o sabatira dɔrɔn diɲɛ bi lafiya o de la an b'a fɔ an b'a ye chaque fois mɔgɔw bɛ ala deli kɛ k'a fɔ ko hidina siratɔl mustaqim seliw kɔnɔna la ko ala k'an kana k'anw bila sira kan min tilennen don an b'a fɔ dɔrɔn dugawu in jaabilen don wa ala sɔnna fana mɔgɔ caman bɛ sira in kan sira wɛrɛ t'o ye a Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara kɛn filɛ ka sira min yira an na o sira do ye siga foyi t'a la bon nisɔndiya min bɛ n na komi kɛnɛ in kan ɲɛdimi de don kɔdimi tɛ san o san dɔ bɛ fara a kan surtout ɲinanta yɛrɛ an ɲɛ bɛ kɛnɛ labɛn cogo la cogo min vraiment a y'an nisɔndiya kosɛbɛ an bɛ an jatigiw de fo n'o ye maliyɛnw ye kɛnɛ labɛn cogo la o kɔfɛ an karamɔgɔ min kɛra sababu ye k'an bɛɛ bila ni sira kelen kan toujours an tɛ sɛgɛn dugawu la su ni tile an ɲɛ b'a la ɲɛ t'a la parce que an dusukun ni an dusukun kilan fila ye karamɔgɔ ye kelen o de y'anw yɛrɛ ta ye a su ni tile an bɛ da ka miiri n'a ye donc an bɛ dugawu k'a ye an t'o kɛ karamɔgɔ ye dɛ an b'o k'an yɛrɛ de parce que karamɔgɔ ye anw kisi fɛn min ma bon ni karamɔgɔ kun tɛ an bɛɛ kun bɛ taa tasuma kɔnɔ o tasuma jeni o de ka gɛlɛn ni dugawu ye donc o la su ni tile an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye ka ɲini ala fɛ hali bi a ma se ka se yɔrɔ min ma ala k'a denw tɛmɛ yen kan a denw bɛɛ wulilen don bi ka u senda yɔrɔ la vraiment an jigi ka ɲi parce que Ansaru ka karamɔgɔ an ye karamɔgɔ min sɔrɔ lebuta la mawuludu ale ɲaɲani kadara kɔnɔ Sotelma Malitel ani Fédération Ansardine International u jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka barada di denmisɛn caman ma mawuludu waati kɔnɔna na ni Malitel ka feerefɛnw feereli ye sɔngɔ damatɛmɛja la wa 100 sara la 70 o tɔnɔ bɛ segin denmisɛn ninnu ma Musa Fɔnba Fuseni Keyita an k'u ka sɔrɔlenw ɲamada an bɛ se ka fɔ a bɛ ka taa kunu ni bi cɛ kunu kun y'a daminɛ ka se bi ma caman tagara
nafa belebele yɛrɛ de b'a la parce que n'i y'a jateminɛ ni coopération kɔnɔna la Malitel ka sɔrɔta ka dɔgɔ a la kosɛbɛ. Bon Ansar yɛrɛ fana y'a laɲini min kama hali k'a fɔ ko Ansar ɲɛmɔgɔw k'olu ka sɔrɔ b'a la olu fana ka sɔrɔ t'a la. A y'a di a ka tɔndenw ma ka tɔn ni denmisɛnninw ma k'u bɛ se ka bolo falen ni wagati kɔnɔna la ka dɔ sɔrɔ olu de ka nafa b'a la. N'i y'a jateminɛ nin na kɛmɛ sara o kɛmɛ sara la feere mana kɛ o feerebaga ninnu tɔnden feerebaga ninnu olu bɛ 70 de sɔrɔ kɛmɛ sara la. Donc a nafa bɛ olu de kan kosɛbɛ. Bon wari misɛnnin min bɛ to o y'a ye baaramisɛnnin min bɛ ka kɛ minɛnmisɛnnin min bɛ san o ka kɛ k'o nɔ labila n'o tɛ a dabɔra tɔndenw yɛrɛ de kama u ka se ka nafa sɔrɔ a la ni période kɔnɔna la parce que mawlud ala ko b'a la kira ko ka bangeli don wa a kɛlen don ka bɛɛ la nisɔndiya hali silamɛw dɔrɔn tɛ bɛɛ la nisɔndiyalen don nin kɔnɔna la tant que i bɛ ka a fêter an fɛ i fana bɛ dɔ sɔrɔ a la donc mawlud kɛni bɛɛ bɛ ka dɔ sɔrɔ a la tiɲɛna ka fara o fana ka feerela ninnu mana fɛn o fɛn kɛ tile kɔnɔ montagne dɔ de fɛngɛnen don n'i ye o sɔrɔ dɔrɔn i bɛ perdium sɔrɔ 400 o bɛ ta ka d'i ma o ye i ka tile musakaninw ye ten tɔ tiɲɛ na nin ye k'a jira k'a fɔ Malitel bɛ maliyɛnw ka ko la halisa parce que n'i y'a jateminɛ denmisɛnnin baarabali ka ca bon ni wagati la ni min bɛ se k'a tɛgɛ falen ko ka dɔɔni sɔrɔ ko Malitel ye dɛmɛ kɛ mɔgɔ ma mɔgɔ fana ka olu dɛmɛ tiɲɛ na Malitel kan ka fo wa Ansaru fana bɛ fo tuguni. Walasa mawludu baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na u tɛ taa musaka bɔ kɔ musaka o musaka ni o bɛ bɔ mawludu ɲɛnamayali baaraw kun kan fadi o de jɔlen bɛ ni o bɛɛ lajɛlen Musa Fɔnba Fuseni Keyita ale bi Sheriff Lajabarani so tɔgɔ la. Trésorier a bɛ baara kɛ cogo min na nafolo ko sira kan kabini comité la kana sous section na kana section na kana national la kana international la a bɛɛ bɛ kɛ ni papier de. Ni wona wari di awma an bi risque ka dima o wari fana bi la ele sanfɛ ina fɔ an sigi an tonen no ñona cogo mina Mali kɔnɔ yan an bɛ sous section comité sous section nationale n'an taara Burkina olu ta ye province ani national ala n'an taara Côte d'Ivoire olu b'a fɔ fédération o n'a ɲɔnɔ nga an ka trésorier baw olu de bɛ yan n'o ye nationaux wala ni wari nana bila dugumana na ka yɛlɛ ka na fo national la national fana b'a bila ka na international la wala ni a nana international la musaka o musaka min kan ka kɛ tɔn tɔgɔ la internationalement olu de bɛ jɔna ye wala o n'a fɔ mawludu ziyara o n'a ɲɔnɔw ani joliba minnu bɛ kɛ wala wari min bɛ na international la olu de bɛ kɛ ka ni wari ninnu labara a dɔrɔmɛ tɛ bɔ yɔrɔ si a bɛɛ dɔrɔmɛ kelen kelen bɛ bɔ tɔnden kun cotisation na ka yɛlɛ ka na fadi la fadi b'a bɛɛ kɛ bon an ka baara in gɛlɛya t'a la parce que baara o baara n'i b'a kɛ ala kama gɛlɛya t'a la a bɛ se ka kɛ dɔrɔn kuma dɔ la niveau bɛ ɲɔgɔn ye wala wajibi dun ne bila la ko e ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye kɔmɔgɔw ka tɔɔrɔ tɛ jate tɔɔrɔ ye faamubaliya dɔrɔn an b'o bila minɛn kɔnɔ wala tɔɔrɔ t'an bolo baara in na wala an bɛ wele ka min lase tɔndenw ma o ye foli de ani barikadali ani ka ɲiniw fɛ hali bi u k'u cɛsiri u ka jɔyɔrɔ a ɲɛna a yira u ka fantanya m'u bali fiyewu ka karamɔgɔ san kɔrɔta u ka fantanya m'u bali ka dɔgɔtɔrɔso jɔ u ka fantanya m'u bali ka misiri jɔ u ka fantanya m'u bali ka kɛsi dayɛlɛ national la Mali Côte d'Ivoire ani Burkina u ka fantanya m'u bali ka télévision so dayɛlɛ ni bɛɛ kɛra ni olu ka cɛsiri ye o la hali bi an bɛ wele min daw ye dɔrɔn an mana ɲɛsin fɛn o fɛn ma an tɛ dɛsɛ a la. Anw ta ye an bɛna dugawu kɛle ala ka mawludu an nana hɛrɛ la ala ka tɛmɛ hɛrɛ la an bɛ karamɔgɔ fo karamɔgɔ ala ka sijan barikama d'a ma ala ka juguw dɛsɛ anw yɛrɛ Ansar bɛɛ an bɛ Ansar bɛɛ dugawu kɛ Ansar bɛɛ aw yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ aw ye ala k'an bɛɛ dɛmɛ sɔli ala rasulillah. Fédération Ansardine tɔndenw y'u ka wuli ka jɔ bonya kosɛbɛ ka jɛkulu dɔw bila sen kan Badji ko ɲɛnabɔli kama walasa doni ani bɔli mawludu waati la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na an sera ka min sɔrɔ Badji dila ninnu olu ka ɲɛmɔgɔ da o de filɛ nin mawludu o mawludu an bɛ tamaserew de bɔ n'a bɛ f'o ma Badjiw k'a di an ka mɔgɔw ma pour que taga ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min ne mawludu séjour yɛrɛ jateminɛ an fɛ yan nɔ
i bɛ se k'a fɔ tɔw ka mɔlido ye une semaine mais anw ta i bɛ se ka kɛ tile 15 parce que a baara ɲɛbila baara ninnu an bɛ caman k'o la ka kɔn ka don wagati yɛrɛ la donc o la barji suguya ka ca an fɛ parce que jamana 30 kɔ de bɛna mɔlido la anw fɛ yan nɔ donc jamana ninnu ka délégué ninnu an b'u ka barjiw bɔ n'an b'a fɔ o ma ko délégation internationale donc n'ala sɔnna ma o représentant fɛn fɛn bɛna barji bi d'u ma pour que sécurité mɔgɔw ani organisation mɔgɔw mana ye u b'a dɔn automatiquement nin tigi ye nin bɛ nin poste in de la nin bɛ nin jɔyɔrɔ nin na bon an fana fɛ an karamɔgɔ Sherif Usman Madane Aidara a ka kalandenw n'an fana b'u wele ko karamɔgɔw olu minnu bɛna mɔlidu k'a fɛ Mali yɛrɛ kelen ta dɔrɔn ka ca mɔgɔ 900 mais kɔfɛ jamana ninnu n'an y'u fara ɲɔgɔn kan Burkina bɛ na ni 150 ɲɔgɔnna ye Côte d'Ivoire bɛ na ni 300 ɲɔgɔn mais pour que olu fana ka se ka dɔn ka bɔ mɔgɔ tɔw la o la fo karamɔgɔw tɔgɔla barji o fana ka se ka dilan donc o la u du ADN Mali ADN Côte d'Ivoire ADN Burkina Faso olu de yanga ka bɔ a la sinon jamana tɔ ninnu fana ADN Congo ADN fɛn olu fana bɛɛ bɛ labɛn donc olu fana ka bonda barji bi labɛn olu ye donc n'i y'o barji fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔ kunda o ka ca mɔgɔ 1200 ye n'an bɔra o kɔnɔna na an bɛna baarakɛlaw fana ta fɛngɛ c'est comme a bɛ n'a fɔ organisation modèle dɔ de don baara bonda o baara bonda i bɛ taa sɔrɔ misaliyala u ka barjiw labɛn bɛ yen i komi an ɲɛ bɛ ne yɛrɛ sigilen don n ɲɛ bɛ barji min na a bɛ fɔ nin ma ko secrétariat donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ secrétariat baara la ni n'a bɛnna i b'a sɔrɔ nin b'a la bon san o san ta de bɛ bɔ pour que ka se ka yɛlɛma yɛlɛma don a kɔnɔ o la assainissement bɛ yen nɔ n'o ye saniya bonda mɔgɔw ye an b'olu ka barjiw labɛn ka santé ta labɛn ka transport ta labɛn commission sous commission 11 de bɛ mɔlidu kɔnɔna na o sous commission 11 bɛɛ lajɛlen ka barjiw bi labɛn mais tenue bi a bɛɛ fana bolo mais tellement organisation bɛ bonya an bɛ prévision de kɛ ka barji dɔw fana labɛn baara bondaw ye ni tenue banna yɔrɔ min yanni tailleur k'a sɔrɔ ka kalali ni fɛnw kɛ an bɛ barji kɛ ka olu dɛmɛ jɛkulu min sigira sen kan Sherifla Jabani so kɔɲɔw ɲɛnabɔli kama commission de gestion de Sherifla TV ka sanga ni mawludu baara ɲaɲaniw ye u ye foli bila ka ɲɛsin maliden kelen-kelenna ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen Sherifla ɲamadabaga bɛɛ lajɛlen ma foli bi lase madame Haidara Kajatu Tera de fɛ ale fana ye jɛkulu in mɔgɔ dɔ ye an ka ɲamada sɔrɔlenw fɛ ka bangeni kɔni silamɛ bɛɛ de ka fɛti don donc a ka kan silamɛ bɛɛ ka nisɔndiya a kɔnɔna na télé yɛrɛ kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ nafaba de lase anw ma puisque an ni mɔgɔ caman bɛ ɲɔgɔn dɔn an kun tɛ minnu dɔn an ka tɔndenw na an n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye an n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn bon a bɛ dɔɔni ladon télé fana kunna parce que wajulu bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ o sira la wari dɔɔni bɛ ladon télé fana kunna donc o y'a nafa dɔ ye quoi bon télé kɔni jɔyɔrɔ ka kan ka kɛ mɔgɔw kunnafonili de ye kosɛbɛ kosɛbɛ bon ani ka silamɛya cɛri kosɛbɛ télé nafa ka kan ka k'o de ye mawuludu kɔnɔna na parce que n'u taara wajulukɛyɔrɔ la k'olu ta u bɛ information minnu sɔrɔ la k'o di mɔgɔw ma donc o b'a to mɔgɔw bɛ kunnafoni caman sɔrɔ silamɛya kan quoi donc o ye télé nafa dɔ ye quoi a nafaba kɔni ye information ala kama baara ani fasoden ɲumanya baaraw minnu kɛra mawuludu kadara kɔnɔna na Isaka Widarago ale bɛ o mɔgɔw la a tagamana ka bɔ a sen na Masina fo Bamako kilomɛtiri 400 a ye o de tagama a sen na ka na darapo di Seydi Sherif Usman Madane Haidara ma sɔrɔlen filɛ nin an bisimilali nin so in kɔnɔ ya bi an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ka sababuya kɛ an badenkɛ ani an balimakɛ ani an jɛɲɔgɔn silamɛya ka sira kan ani ansari ka sira kan n'o de ye Isaka Widarago n'u b'a fɔ a ma ko Chapi ale de y'a ŋaniya k'a fɔ an ye ko ale b'a fɛ ka ko kɛ a yɛrɛ bɛ se ka min jira lahara ko bari ale ma wuli ka kira ye minnu tugu bɛ kira la a m'ulu ye nka a ye kira mɔdenkɛ ye fo ale yɛrɛ ka fɛn kɛ k'a jira k'a dɔn k'a fɔ hali ni kira tɛ ale ɲɛ bɛ kira mɔdenkɛ min na ale yɛrɛ b'a nin yɔrɔ kɛ ni min kɛra nin ye nin kɛra ansar ma wasako de ye nin kɛra ansar ma kunkɔrɔtako ye anw fɛ wasako don
nga wasa ye Sheriff Usman Madani Hadarata de ka jira k'a fɔ a bɛ kɛ baara minnu kɛ anw fɛ a sɛbɛkɔrɔ dɔn bɛ koyi awa an bɛ Isaka fo an b'a fo balimaya la vraiment baara in a diyara ne ye n'a kɛra kunkɔrɔta min a bɛ ne ka solution de kɔnɔ ka bɔ comité kɔnɔ kana se Massinɛ fo kana se karamɔgɔ yɛrɛ fɛ yan an bɛ Ala tanu k'a barikada ka Isaka fo ka Amsaru bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ ni cɛ bɛɛ ni baraji nin kɛra ladegilifɛn ye parce que nin bɛ an karamɔgɔ ye kumakan minnu fɔ an ye nin b'an jira o sira de kan k'a fɔ vraiment an ka diinɛ in an y'a ɲɛɲini an b'a fɛ k'a ɲɛdɔn ka baara kɛ n'a ye. An bɛ Ala de fo k'a wale ɲuman dɔn k'a barikada ko mana bonya cogo o cogo n'a kun dɔnna a bila minɛ bɛ sɔrɔ mɔgɔ ka taama i sen la Sheriff Usman Madani Haidara nɔfɛ karamɔgɔ kɛwalew la karamɔgɔ ye min kɛ anw ye o la o ye fitinin de ye k'a yira a la ko an bɛ fɛ k'a kɛ koyi i ye min fɔ an bɛ fɛ k'a kɛ. N fana y'a ɲini Ala fɛ en 2011 n ye nɛgɛso boli ka taa Tamani ka bɔ Tamani 2011 encore n ye nɛgɛso boli Masina ka na Bamako n y'a ɲini Ala fɛ ɲɛna n ka na n sen na ka na n sen jɔ kira mɔdenkɛ fɛ pour que a ka se ka kɛ dalu ye lahara ni Alahu Taala fana cɛ donc mɔgɔ min sera ka aw bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ ka t'aw bila alijinɛ kankun kan a dan ye min ye dɔrɔn i k'i keleku i ka bɛn alijinɛ kɔnɔ ya Rabbi Ala ka nafa n'o barika salli ala rasulil karim min fara ka sira kɔni taama kɔnɔna kɔni ni ye fɛn kabakoma de ni bɛ se ka karaba k'a fɔ a bɛ na nin ko kɛ mais ni farikolo ma dege a la dɔrɔn a bɛ gɛlɛya donc kow kɔni sɛgɛn kɔni yera ko la mais alhamdulillah Ala n'a ka wulikajɔ n'a ka duwawu ni Amsaru ka duwawu ani karamɔgɔ yɛrɛ kanu kama wallahi yɔrɔjanw kɛra yɔrɔ surunw ye billahi yɔrɔjanw kɛra yɔrɔ surunw ye ni Ala ka dɛmɛ ye. An balimakɛ yɛrɛ n'o ye Isiyaka Wederago ye an b'a fɔ ko vraiment a bisimila a bɔra so a nana so a ye waleya min kɛ nin ye vraiment a kan ka fo kuma dɔnnaw ko ten mɔgɔ fɛn min bɛ i bolo i bɛ se k'o de di mɔgɔ ma mais min t'i bolo Ala yɛrɛ t'i jigin la o la quoi donc an balimakɛ ye min kɛ nin ye ale seko de k'a yira karamɔgɔ kanu na o la an b'a fo o la k'a waleɲuman dɔn o la an balimakɛ an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn a ye degun minnu sɔrɔ sira la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o kɛ an n'a ye alijinɛ sara ye. Mawuludu ɲaɲani baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sababu ɲuman don mɔgɔ caman ma sanni feere o nasira kan sugu sigira sen kan Bangoni Janginɛbugu dolanci kɛnɛ kan min tɔgɔ dalen don a Seyid Sheriff Usman Madani Haidara la Musa Fɔnba Fuseni Keyita olu tagara munumunu salo kɛ sugu in dafɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Ne bi yan Mawuludu sugu kadira kɔnɔna na n bɛ dumuni de feere bon n bɛ dumuni minnu feere kini b'a la kafe ni buru ani sɛfan bon maintenant sogow fana b'a la an b'a caman feere bon sisan yɛrɛ an tilara daraka feere de la an bɛ ka tilayɔrɔ fana magɛ sisan alhamdulilayi nafa bi sɔrɔ a la nafa b'a la yɛrɛ de tile kɔnɔ kɔni an bɛ se ka min feere Golobale la a bɛ se 10,000 15,000 ka daminɛ 10 ka na 15 la an kɔni bɛ se o ma dafaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que dɔ ka s'a tɔw la i ka nafa sɔrɔlen tɛ tɛmɛ 2,000 2,100 ni dɔɔnin kan. Mawuludu in sugu kɔni ne nana sanni de la ale ye sanni sanni a san kɔnɔna na ni kɔni nana kɔni a ka ca la san kɔnɔna na i kɛ man di k'a ɲɔgɔn fɛn sɔrɔ ni Mawuludu yɛrɛ tɛ awɔ fɛn ɲumanw bɛ sɔrɔ yan wa o da ka di an bɛ nabagaw de fo k'u bɛɛ ni baraji Ala ka san caman yira an na k'an karamɔgɔ mɛn an ye. Ne bɛ feere 4 mètres bɛ 5 bɛ n'i nana n'i ye min ta an b'o prix f'i ye an b'a tɛrɛmɛ n'an bɛnna min na an b'a feere an ka prix kɔrɔ de la an tɛ fɛn fara a kan an tɛ fɛn bɔ a la tiɲɛ yɛrɛ la kɔni an bɛ Ala tanu bi ni don tɔw tɛ kelen ye. O bɛ dépend sanni cogoya de la ni sanni kɛra i bɛ se ka dɔ sɔrɔ nka ni sanni ma kɛ a bɛ dépend sugu kɛcogo ni sugu jara cogo min na a bɛ kɛ ten wala la i bɛ se ka 5,000 sɔrɔ tɔnɔ ye wala i bɛ se ka 7,000 sɔrɔ dɔw bɛ se ka 20,000 sɔrɔ a yɛrɛ tile kelen tiɲɛ na Mawuludu in ka d'aw ye. N bɛ Mawuludu su kɔnɔ yan bi ni Ala ka jɛn vraiment Mawuludu bonya kama parce que nin ye hinɛba de ye an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na n'i ye nin jamana camanba de bɛ yan bi mɔgɔ caman de bɛ sugu in na yan an bɛ k'an da yirimɛw ɲini Ala ni Mawuludu bonya kama
mawludu de kɛra sababu ye k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan an filɛ ka nin nɛɛmaba in sɔrɔ sa ni i tɛ nin ye foyi la tubabuw b'a ladege min na dɔrɔn o ye foire de ye quoi nka mais alhamdulilayi hali n'a danna nin ma an b'a fɔ ala ni ce kira bangekun ɲɛna alhamdulilayi n bɛ kiniw de feere ani kafe ninnu bon n nana n ka installation daminɛ ni ala sɔnna ma n'an bɔra terrain na sinon n bɛ baaraw daminɛ bon nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye parce que mɔgɔ ye yɔrɔ ɲini k'a di yan k'a fɔ vraiment n kana feere kɛ ni ala sɔnna ni min bɛ mawuluduko la ko n bɛna bɔ a kalama quoi bon alhamdulilayi an ye yan place sɔrɔ an bɛna daminɛ ni ala ka jɛ ye. an ka bi mouvement kɛcogo kɔni a ka nɔgɔ i n'a fɔ a ka gɛlɛn dɔɔni parce que gɛlɛya dɔɔni kun b'a la mais sisan amisar mɔgɔw ye u ka mɔgɔ dɔw bila ka sira dégagé kɛ bon sira dégagé ka dɔw gɛn ka sɔrɔ o fisara an ma dɔɔni maintenant sisan sira bɛ ka libéré dɔɔni dɔɔni lafiya bɛ ka na dɔɔni dɔɔni n tɛ a daminɛ kun ka gɛlɛn mais sisan Dieu merci a ka ɲi bon olu ka fisa yɛrɛ yɛrɛ de san o san ala k'a kan kɛnɛkɛnna an bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ a la tile kɔnɔ sisan tuma dɔ la an bɛ se ka 10,000 sɔrɔ mawuludu kɔnɔna la mais n'o tɛmɛna o tɛ sɔrɔ dɛ an bɛ foli bila mawuludu mɔgɔw ma san o san an n'u bɛɛ ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. ne kɔni y'a daminɛ a ma mɛn nka tiɲɛ yɛrɛ la a ka fisa alhamdulilayi bon da kelen t'a la ni ala y'i garisɛgɛ diya don min na i b'i sago sɔrɔ a la bon don dɔ bɛ na fɛ yen bon a ka gɛlɛn dɔɔni quoi bon ni ala ko k'a bɛ don jɛ la 7,000 6,000 alhamdulilayi i b'a ɲɔgɔn sɔrɔ don dɔ la fana a bɛ se ka i tɛ tɛmɛ 1,000 2,000 kan quoi. an bɛ burumusiw feere ani hijabu ani disaw anw b'a di an kɔrɔ de la mɔgɔw ma u bɛna ta anw bolo fɛnɛ bɛ taa feere k'u ta ɲini a kan wa an bɛɛ kɔni m'an ta sɔrɔ mawuludu ko in na feere daminɛ na an bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ mais mawuludu taa ban wagati min na an bɛ se ka 1 million dɔ b'o kan kuma dɔ la an bɛ 2 millions yɛrɛ feere tile la tiɲɛ yɛrɛ la sɔnni mawuludu ka ban danfara b'o ni don tɔw cɛ semaine kɔnɔna la ni mawuludu bɛna ban ka taa se duwawu ta don ma an bɛ wari min sɔrɔ an tɛ se k'a jate folikan laban min bɛ ne bolo kɔni o ye an bɛ karamɔgɔkɛ in fo ye an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn nin bɛɛ alakira ko nafa dɔ ye ni mun tɛ mawuludi kɛ o ka mawuludi kɛ a bɛ laban kira ta in de la wa. alhamdulilayi dɔɔni bɛ sɔrɔ kosɛbɛ danfara bɛ yen danfara ka bon mɔgɔ tɛ se ka da kelen fɔ nka alhamdulilayi bi kɔni sɔrɔ bɛ yen awɔ sɔrɔ bɛ yen yarabi ama ala ka a ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma ɲɛna yarabi ama halisa ala ka silamɛya jidi ayidara ala ka mɛn an kɔrɔ ala ka mɛn an kɔrɔ n'i y'a mɛn bamakɔ yan sisan ni ɲagaɲaga bɛ yen a sababu bɔra ale de la an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala ka barika don an n'a kɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen na. o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw bɛ se ka aw sɔgɔlen to Sherifila Jabaniso la ni farikolo ɲɛnajɛ jamukan kun cɛra Fédération Ansardine ka mawuludu min ɲɛnamayara stade du 26 mars la Karisiw ka dugujɛ ntɛnɛndon na o kun filanan o bɛ bɔ ka jira aw la aw ni ce aw ka ɲamadali la aw kan bɛn.